大家好，欢迎大家来到我们今天的课堂。Aw dan se an ka bi walanda kan. Bi an bɛna ɲɛfɔli kɛ chinois kan na dɔgɔkun tile 7 bɛ fɔ cogo min na. 一个星期的7天。咱们daminɛ星期chinois kan na o ye dɔgɔkun de ye. 星期o ye dɔgɔkun tɔgɔ de ye. Donc ni chinois bɛ dɔgɔkun fɔ o bɛ tile kelen, tile fɔlɔ, tile filanan u b'a fɔ o tɔgɔ la ka taa星期一, 星期二. Donc an bɛna daminɛ dɛnɛ na. Dɛnɛ chinois kan na an b'a fɔ 星期一, 星期一 o ye dɛnɛ de ye. Donc tarata chinois kan na an b'a fɔ 星期二, 星期二, 星期二. Araba an b'a fɔ 星期三, 星期三. Alamisa 星期四, 星期四. Juma an b'a fɔ juma la 星期五, 星期五. Sibiri an b'a fɔ 星期六, 星期六. Donc n'an sera dimanche ma n'o ye kari ye an b'a fɔ 星期天 walima 星期日, 星期天, 星期日. O ye dimanche de ye n'o ye kari ye. Donc an b'an janto kari don an tɛ se k'a fɔ ko 星期七 i n'a fɔ an bɛ ka tɔ ninnu tugu ɲɔgɔn na cogo min na an tɛ se k'o fɔ, o tɛ bɛn. Donc an b'an janto o yɔrɔ la. An bɛ taa ɲɛfɛ. Dɔgɔkun tɔgɔ chinois kan na fɔcogo saba b'a la. Dɔgɔkun fɔcogo saba b'a la. Donc an bɛna o fɔcogo saba in an bɛna o jateminɛ ɲɔgɔn fɛ. A fɔcogo fɔlɔ i n'a fɔ an bɔra k'o fɔ cogoya min na sisan, o ye dɔgɔkun tɔgɔ fɔlɔ ye. O ye 星期, 星期, 周, 礼拜. Nin bɛɛ ye dɔgɔkun tɔgɔ de ye. Donc an bɛ se k'a fɔ karidon ma 星期天, 礼拜天. Ou an bɛ se k'a fɔ 星期日, 礼拜日. Sisan an bɛna ɲɛfɔli kɛ don tɔgɔ bɛ ɲininka chinois kan na cogo di. I bɛ fɛ k'a fɔ bi ye don jumɛn ye chinois kan na. An b'a fɔ 今天星期几, 今天星期几. Bi ye don jumɛn ye. Bi ye don jumɛn ye. N'an bɛ a jaabi di i n'a fɔ bi ye don mun ye n'an b'o jaabi di an b'a fɔ 今天 misaliyala n'a sɔrɔ bi ye araba ye an b'a fɔ 今天星期三, 今天星期三. Bi ye araba ye. Nin bɛ dansigi an ka bi walanda la. A bɛ aw abonné an ka page in na k'an ka jaw cari walasa maa wɛrɛ minnu n'a b'olu nafa u ka se k'a sɔrɔ. An b'a fɔ aw k'an bɛn. 再见.